Araba janvier kalo kile 7 san 2026 aw ni ce aw ni yantuma ayo bismillah wa kuna foni akena kan foli ani tanu wan kan wana lame ba bela jele mali kono ani mali koka aw ko kan kibaru ni wakati sele foli ko fe kuna fol ba min mamulu kulu daw kulu ka ulu daw betalike kari temene janvier kalo kile 8 san 2026 Colombie jamana nyama ni ale togore ko Gustavo Petro ale yɛrɛ kɔni ba États-Unis jamana nyama Donald Trump ale ga jalaki dɔw yɛrɛ kɔni kɔrɔ sabula Donald Trump yɛrɛ kɔni kun bɛ ka Colombie jamana nyama yɛrɛ kɔni jalaki k'a fɔ ko k'a ka baara yɛrɛ de ɲɛnaminimafɛn feereliw yɛrɛ wa fana k'a bɛ tila k'o ɲɛnaminimafɛn wari ninnu yɛrɛ kɔni ta ni k'a di bamajɔlen maaw yɛrɛ kɔni ma u ka se ka u ka walejugu yɛrɛ kɔni kɛ k'a ɲɛsin maaw yɛrɛ ma Gustavo Petro y'a yira k'a fɔ ko Donald Trump ka o kuma yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ ye wa fana ko prévu foyi yɛrɛ kɔni t'a bolo min b'a yira k'a fɔ ko ale bɛ ka baara yɛrɛ de ɲɛnaminimafɛn feereli a y'a yira k'a fɔ k'ale tɔgɔ yɛrɛ kɔni tɛ sɛbɛn fosi yɛrɛ kɔnɔna na sɛbɛn min b'a yira k'a fɔ k'ale ka baara ye ɲɛnaminimafɛn feereli a y'a ɲini Donald Trump yɛrɛ kɔni fɛ k'a fɔ k'a ka sabali a ka kuma jugu ninnu yɛrɛ fɔli ma k'a ɲɛsin ale ma sabula k'a bɛ ka kuma minnu yɛrɛ kɔni fɔ k'o y'ale ka baara ye k'o tɛ ale ka baara ye a yirala k'a fɔ ko Donald Trump yɛrɛ kɔni kun y'a cari a ka bɔlɔlɔsira dɔw yɛrɛ kɔni kan min na a y'a yira k'a fɔ ko opération min yɛrɛ kɔni kɛra Venezuela ko ɲɔgɔnna wɛrɛ yɛrɛ kɔni ka kɛ Colombie ko ye idée ɲumanba yɛrɛ de wa a tila tuguni k'a yira k'a fɔ ko Colombie jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni bɛ ka a seko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɛ walasa ɲɛnaminimafɛn caman bɛ se ka don États-Unis jamana yɛrɛ kɔnɔna na nɔgɔya kɔnɔna na ko Colombie jamana ɲɛmaa ka o wale ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni k'a bɛna dabila k'a la tɛmɛ o b'a yira k'a fɔ ko Donald Trump bɛ ka menace yɛrɛ kɔni kɛ k'a ɲɛsin Colombie jamana yɛrɛ kɔni ma sabula a ka kuma ninnu b'a yira k'a fɔ ko a ye attaque min yɛrɛ kɛ k'a ɲɛsin Venezuela jamana yɛrɛ ma juma tɛmɛnen k'a dugu jɛ sibiri yɛrɛ kɔni na k'a bɛ fɛ k'o attaque ɲɔgɔn fana kɛ k'a ɲɛsin Colombie jamana yɛrɛ kɔni ma wa fana a ye jalaki min yɛrɛ kɔni fɔ k'a ɲɛsin Venezuela jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ma a bɛ ka o jalaki kelen yɛrɛ fana de ta ni ka o ɲɛsin Colombie fana jamana ɲɛmaa ma a ka kuma ninnu yɛrɛ fana kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko Colombie jamana ɲɛmaa ka o wale ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ko bɛna ban k'a la tɛmɛ wa Colombie jamana ɲɛmaa Gustavo Petro ale y'a yira k'a fɔ ko États-Unis wale min yɛrɛ kɔni ta ni k'a ɲɛsin Venezuela jamana yɛrɛ kɔni ma ko o wale in man ɲɛ wa fana u ka jamana ɲɛmaa minɛli yɛrɛ fana a fɛ k'o fana tɛ wale ɲuman ye a y'a yira k'a fɔ ko Donald Trump ka o wale ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛra k'a sɔrɔ a ma sariya yɛrɛ bato sibiri tɛmɛnen janvier kalo tile 3 san 2026 Donald Trump ye kuma dɔw yɛrɛ kɔni cari a ka bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kan kuma ninnu yɛrɛ kɔnɔna na a y'a yira Colombie jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ma k'a fɔ k'a ka janto a yɛrɛ la kosɛbɛ sabula ko kɔlɔlɔ dɔw yɛrɛ kɔni bɛ se ka na min na Gustavo Petro yɛrɛ kɔni tɛ se ka yɛrɛ bɔ o ko ninnu yɛrɛ kɔnɔ o dugusajɛ ka bɛn kari don yɛrɛ fana ma janvier kalo tile 4 san 2026 Donald Trump tila tuguni ka Gustavo Petro yɛrɛ kɔni jalaki tuguni k'a fɔ ko Gustavo Petro yɛrɛ kɔni ye banabagatɔ yɛrɛ de wa k'a ka baara yɛrɛ fana ye ɲɛnaminimafɛn tali fana de ye a ye o kuma ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fɔ k'a sɔrɔ prévu fosi yɛrɛ t'a bolo Donald Trump y'a yira k'a fɔ ko Colombie jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni bɛ ka Colombie mara k'a sɔrɔ a ka baara yɛrɛ de ye ɲɛnaminimafɛn feereli a n'a tali yɛrɛ fana de ye wa a ka kuma ninnu yɛrɛ kɔnɔna na a seginna ka siɲɛ caman ko min yɛrɛ ye Gustavo Petro ye k'a ka o wale ninnu yɛrɛ kɔni ko damina kari o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na ni o kuma yɛrɛ kɔni ye menace belebele yɛrɛ de k'a ɲɛsin Colombie jamana fana ma Colombie jamana ministère des affaires étrangères maaw yɛrɛ kɔni Donald Trump ka nin kuma ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen jalaki u y'a yira k'a fɔ ko Donald Trump bɛ ka kuma minnu yɛrɛ fɔ ko tiɲɛ tɛ wa ko min ye États-Unis wa fana ko min yɛrɛ ye Donald Trump ye k'a bɛ k'a da don jamana wɛrɛ yɛrɛ ka jamana kungo yɛrɛ de la ko yɛrɛ fana tɛ wale ɲumanba ye k'u b'a ɲini Donald Trump yɛrɛ kɔni fɛ k'a fɔ k'a k'u ka jamana bonya u ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ fana k'a ka bonya de ka se o fana ma an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kabini Donald Trump ale ka deuxième mandat yɛrɛ kɔni kɛra min yɛrɛ ye États-Unis ani Colombie yɛrɛ kɔni ni jamana fila ninnu cɛ jɛw ka gɛlɛn kosɛbɛ kuma caman yɛrɛ kɔni jamana fila ninnu bɛ kɛlɛ douane ko tungarankɛw ka ko fo ka taa se u ka finitigilakaw yɛrɛ fana ka kow ma ko ka kɔrɔ yɛrɛ Colombie ni États-Unis yɛrɛ kɔni kun ye terimabaw yɛrɛ de ye ko jɛɲɔgɔnya caman fana kun bɛ ni jamana fila ninnu yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ sɔrɔ ko ani u ka finitigilakaw yɛrɛ fana ka ko nka ko bi ko k'a sababu kɛ u ka jamana ɲɛmaa fila ni o ye Donald Trump ye ni Gustavo Petro yɛrɛ kɔni olu ka kɛlɛmisɛnninw yɛrɛ kɔni bɛ ka gɛlɛyaba yɛrɛ de don ni jamana fila ninnu yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ tɛnɛ tɛmɛnen janvier kalo tile 5 san 2026 Paris tribunal correctionnel maaw ye maa 10 yɛrɛ jalaki ni kalo 6 kaso yɛrɛ ye ko maa 10 ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni jalakilen don ka d'a kan ko waati tɛmɛnenw yɛrɛ la olu yɛrɛ kɔni kun bɛ k'a cari bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni kan ko min yɛrɛ ye u ka jamana ɲɛmaa Emmanuel Macron ale furumuso yɛrɛ Brigitte Macron ko ale yɛrɛ kɔni ye cɛ musoman de wa fana kun bɛ to k'a fɔ ko a bɛ walejugu yɛrɛ fana ta ni k'a ɲɛsin denmisɛnninw yɛrɛ kɔni ma ko
ka nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni yiralen no k'a fɔ ko nin ne don wa fana ko cɛ yɛrɛ fana tɛ kuma dɔw yɛrɛ fana la u bɛ sisan dɔw yɛrɛ kɔni fɔ ko min yɛrɛ ye Brigitte Macron ye k'ale sisan bɛ taa o la k'a sɔrɔ kuma ninnu si tɛ tiɲɛ ye k'u ka affaire in bɛɛ lajɛlen kun daminɛ ni cikaw ne kɔni bilali ye bɔlɔlɔsiraw kan ko nka k'a labanna ni ja kumataw de ye u b'a yira k'a fɔ k'u tun bɛ to ka Brigitte Macron yɛrɛ ka jaw yɛrɛ ta ni k'a bila ja jugu dɔw yɛrɛ kɔni na fɛn min yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ o yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye min yɛrɛ ye Paris tribunal correctionnel ma yɛrɛ kɔni olu ye ni maa ninnu yɛrɛ jalaki ni kalo 6 kaso yɛrɛ de ye maa ta minnu yɛrɛ jalakilen no k'u sisan yɛrɛ b'a daminɛ san 41 ka taa bila san 65 la wa u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana ye Faransi jamana kɔnɔdenw ne ye ko maa ta ninnu yɛrɛ la maa 8 yɛrɛ kɔni jalakila ni kalo 4 ka taa bila kalo 8 kaso yɛrɛ de ye ko nka k'u tɛ bila kaso yɛrɛ kɔnɔ yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la ko kɔfɛ yɛrɛ de u bɛ sɔrɔ k'u bila ka taa kaso yɛrɛ la ko kelen yɛrɛ fana kuma la u ka audience do ale yɛrɛ kɔni ma ɲɛ o kɛra sababu ye ni u ya ale yɛrɛ fana jalaki ni kalo 6 kaso yɛrɛ kɔni nka ale yɛrɛ kɔni bɛ bila kaso la o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la sabula ko audience kɛ don k'ale yɛrɛ kɔni ma ye Emmanuel Macron ni a muso Brigitte Macron olu yɛrɛ farala ɲɔgɔn kan ni ka dankari kunnafoniya kolo bɛɛ carili la o jamana yɛrɛ kɔnɔna na ani États-Unis jamana yɛrɛ kɔnɔna na Macron yɛrɛ de ye ni kuma kelen yɛrɛ kɔni fɔ ani États-Unis jamana yɛrɛ kɔnɔna na o kuma yɛrɛ laseli kɛra Macron yɛrɛ de fɛ a ka kuma kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ k'ale yɛrɛ kɔni bɛna kɛlɛba yɛrɛ de kɛ kɛlɛ min kuntagala ka jan walasa k'a dankari kunnafoniya kolo dɔw yɛrɛ carili la wa denmisɛnnin minnu yɛrɛ fana bɛ ni bingani wale bɛ ka kɛ olu yɛrɛ fana kan k'a bɛna olu yɛrɛ fana dɛmɛ ko walasa ale ka nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ fo ni ale ye misaliya dɔ yɛrɛ kɔni ta sinon k'a ko bɛ gɛlɛya o yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye ale yɛrɛ kɔni ni maa tan ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni jalaki walasa olu ka se ka kɛ misaliya yɛrɛ kɔni ye cogo min na maa wɛrɛ yɛrɛ kɔni kana bila ni kɔlɔlɔ yɛrɛ ɲɔgɔnna kɔnɔna na a y'a yira a ka kumaw yɛrɛ kɔnɔna na k'ale ka denbayaw yɛrɛ kɔni tɛ maa si ka kulonkɛlan yɛrɛ de ko bɛɛ lajɛlen kan ka ale ka denbayaw yɛrɛ bonya ka ɲɛ ko wagati min yɛrɛ la u bɛ taga plainte yɛrɛ kɔni déposer ni o kɛra utu kalo wagati san 2024 Brigitte Macron y'a yira k'a fɔ ko wagati yɛrɛ kɔnɔna ko nkalon caman yɛrɛ kɔni tun bɛ ka da ale la nkalon minnu y'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ tɛ muso ye ko ale ye cɛ de ye ko yɛrɛ kɔni kɛra gɛlɛyaba yɛrɛ de ye ale bolo sabula ko ale ka sigidaw yɛrɛ kɔnɔna ko maaw tun bɛ k'a fɔ o yɔrɔ ninnu yɛrɛ la fo ale mɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kulo taara da o kan fɛn min yɛrɛ kɔni kɛra gɛlɛyaba yɛrɛ sabula ko kuma caman ale mɔdenw yɛrɛ kɔni tun b'ale ɲininka n'a sɔrɔ ni ale ye cɛ de ye walima muso yɛrɛ de don ko maa ta min yɛrɛ kɔni jalakila u bila ni kaso yɛrɛ kɔnɔna o kɔfɛ k'u bɛ tila ka Amadi dɔ yɛrɛ kɔni sara Amadi min yɛrɛ kɔni bɛ taga fo euro wari 80 yɛrɛ la wa maa ta ninnu yɛrɛ fana la ɲangili gɛlɛma yɛrɛ dara maa 3 yɛrɛ kɔni kan ni o maa 3 ninnu yɛrɛ yiralen no k'a fɔ ko olu yɛrɛ de ye ko in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kuntigi ye sabula k'olu yɛrɛ de ye nin fɛn in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ labɛn ni k'a cari bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kan maa 7 tɔ ninnu yɛrɛ kɔni olu yɛrɛ kɛra ja ninnu layikebaga ani a komantebagaw yɛrɛ de o yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye ni olu yɛrɛ farala maa 3 ninnu yɛrɛ kɔni kan ni k'o kɛ maa 10 yɛrɛ ye Emmanuel Macron ni Brigitte Macron olu yɛrɛ kɔni bɔra ni k'a yira jɛma yɛrɛ kɔni na k'a fɔ ko nkalonjugu min yɛrɛ kɔni bɛ ka da Brigitte Macron yɛrɛ kɔni na k'a fɔ ko cɛ de don ko nka ko muso yɛrɛ kɔni tɛ ko kuma ninnu yɛrɛ fosi tɛ tiɲɛ ye wa fana nkalon wɛrɛ minnu yɛrɛ fana dara la k'a bɛ walejugu yɛrɛ fana ta ni k'a ɲɛsin denmisɛnninw yɛrɛ kɔni ma k'o si yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ ko ni maa fɛn fɛn yɛrɛ kɔni minɛna Faransi jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'a fɔ ko e yɛrɛ de kɔni bɛ ka Brigitte Macron yɛrɛ kɔni jalaki ni nin kuma ninnu yɛrɛ dɔw ye k'i sigi ni ɲangili jugu yɛrɛ kɔni sabula ko maa ta min yɛrɛ kɔni filɛ nin ye ka minɛ olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni minɛna ni walejugu ninnu yɛrɛ kɔni la kari tɛmɛnen janvier kalo tile 4 san 2026 ko Corée du Nord maaw yɛrɛ kɔni ka misili fɔlɔ yɛrɛ filili yɛrɛ kɛ ni o kun y'u ka san 2026 misili fɔlɔ firili yɛrɛ ye u ka jamana ɲɛma Kim Jong-un ale y'a yira k'a fɔ ko nin misili fili yɛrɛ kɔni ye cikan yɛrɛ de ye ka sababu yɛrɛ kɔni kɛ kɛlɛ min yɛrɛ kɔni bɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Kim Jong-un y'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni bolo ko États-Unis bɛ fɛ ka ale yɛrɛ fana ka fanga yɛrɛ dafiri i n'a fɔ a ye Venezuela jamana ɲɛma yɛrɛ Nicolas Maduro ale fana ka fanga dafiri cogo min na wa misili min yɛrɛ kɔni firila Corée du Nord maaw yɛrɛ kɔni fɛ ko misili yɛrɛ ye misili farimanba yɛrɛ wa a ka teli kosɛbɛ fangaba yɛrɛ de fana bɛ misili yɛrɛ la Kim Jong-un yɛrɛ ye tali kɛ Nicolas Maduro ale ka minɛli yɛrɛ kɔni na ni ka nin misili yɛrɛ kɔni ci k'a yira États-Unis yɛrɛ kɔni na
k'a olu ka jamana yɛrɛ la k'olu bɛ ka u yɛrɛ lakana de k'olu ka misili n'u ka kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ ye olu ka jamana lakanalibaga yɛrɛ de ka bɔ menasi bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ bɔ jamana wɛrɛw yɛrɛ kɔnɔna na a tila tun ka yira k'a fɔ ko Corée du Nord maaw yɛrɛ kɔni ye u ka fintigilakaw yɛrɛ former ka ɲɛ ka fɛɛrɛba dɔw yɛrɛ bila sen kan walasa u bɛ se ka u ka force nucléaire yɛrɛ dilan ka ɲɛ cogo min yɛrɛ la sabula k'olu ka laɲini bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ye ka force nucléaire dɔ yɛrɛ dilan fangaba bɛ min na min bɛ se ka dankari ka bɔ dugu ka menasi bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ma ani ka u ka jamana yɛrɛ fana lakana min yɛrɛ ye Corée du Nord jamana ministère maaw yɛrɛ olu ye États-Unis yɛrɛ jalaki a ka nin wale ninnu yɛrɛ kɔnɔna min ye Corée du Nord ministère maaw yɛrɛ olu ye États-Unis yɛrɛ jalaki Nicolas Maduro minɛli yɛrɛ kɔnɔna ani a ye attaque min yɛrɛ fana kɛ ni ka ɲɛsin u ka jamana ma k'olu bolo ko États-Unis ka nin violence jugu yɛrɛ kɔni ye sariya sɔsɔ de ye Venezuela jamana taabolo yɛrɛ fana la Corée du Nord maaw ka agence officielle y'a yira k'a fɔ ko u ye missile fili min yɛrɛ kɛ kari tɛmɛnen ko missile ninnu y'u ka cible yɛrɛ sɔrɔ sabula k'a filili yɛrɛ kɔni k'a tagara fo kilomètre 1000 yɛrɛ la Japon jamana kɔgɔji yɛrɛ sanfɛ u ye misili hakɛ min yɛrɛ fana fili mun da don yɛrɛ kɔnɔna ni nka o ɲɛfɔli yɛrɛ kɔni kɛ Corée du Nord maaw ka misili fili yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ ye Corée du Sud jamana ɲɛmaa yɛrɛ ale yɛrɛ ye kunda Chine jamana yɛrɛ kan o waati kelen yɛrɛ na walasa a ka se ka taa kumaɲɔgɔn yɛrɛ kɔni kɛ ani Xi Jinping yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la feereli ko fo ka taa se Corée du Nord maaw yɛrɛ fana ka kow ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la feere ko ale ni Corée du Nord maaw yɛrɛ fana ka kow ma o laɲini bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de ye ko n'i y'a ta k'a lajɛ Chine ale ni Corée du Nord maaw yɛrɛ ka surun kosɛbɛ wala Corée du Sud jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni bolo ko jɛɲɔgɔnya min yɛrɛ bɛ Corée du Nord jamana ɲɛmaa ni Xi Jinping yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko bɛ se ka kɛ sababu ye Xi Jinping yɛrɛ kɔni ka se ka Corée du Nord ani Corée du Sud yɛrɛ ka jɛɲɔgɔnya yɛrɛ fana sinsin kosɛbɛ ni ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoniya kɛnɛw kan an bɛ an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fɔ aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma